Oh, très urgent. Billet mardi 22 novembre 2022. Président Assimi bɔra ka décret dɔ signé ko français ka ONG fɛn ni France bɛ ka a financer Mali kɔnɔ ko a interdilen don. A kɛra ka da mun kan France de fɔlɔ bɔra k'olu ka dɛmɛ fɛn bɛ kɛ Mali ye ko dɛmɛ ko in k'a jɔra ko France ka dɛmɛ tɛ kɛ Mali gouvernement ye. Ni France tun bɛ dɛmɛ kɛ fɔlɔ a tun bɛ wari ci Mali gouvernement de ma ko ka Mali fantanw dɛmɛ ka Mali ONG dɔw dɛmɛ mais bi France ko ale tɛ wari bɔ a yɛrɛ bolo bilen ko ka di Assimi ma ko ka Mali dɛmɛ ko mais k'ale yɛrɛ France de bɛ wari bɔ ka maliyɛnw sugasi ale maliyɛn mun ka d'ale ale bɛ dɛmɛ lase olu ma kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maakɔrɔ ma fɔ an ɲɛna ko France bɛna u ka activistes activer ka wari ba d'u ma k'u su k'u bila Assimi la o plan de bɛ sen na u bɛ fɛ ka Assimi ka fanga de dafiri mais la France a échoué maliyɛnw an y'o de fɔ ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna le peuple malien est de cœur avec la transition le peuple malien est de cœur avec le Mali donc Assimi kɛni bɔra ka nin baara min kɛ baara ɲɛna awa diyara n ye fana awa maliyɛn bɛɛ k'i cɛsiri hali bi an k'an ka jamana sauver ka tila ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna an b'aw critiquer mais an t'aw contre la ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna transition in ka di anw force de changement ye Segu Tunkara tɛ transition contre la Ben le cerveau tɛ transition contre la an bɛɛ bɛ transition in fɛ an force de changement an tɛ menacer aw ma mais an bɛ kuma dɔw fɔ ɲɛna man d'aw ye mais tiɲɛ de don jamana bɛ jɔ tiɲɛ de kan jamana tɛ jɔ nkalon kan mais y'a bila aw kunna an forte changement an tɛ menacer aw ma ala ye Katikaw ka marche min bɔ ma aw kun man kan ka kɛ walayi parce que an kun mana bɔ Kati an kun bɛ aw de soutenir an kun bɛ Assimi de soutenir a y'a bila aw kunna walahi an b'aw fɛ an t'aw contre la mais an bɛ tiɲɛ de fɔ an ɲɛna dɛ a ye sɔn an ka tiɲɛ dɔw ma ni y'a ye fana an bɛ bɔ ka caman fɔ réseau kan parce que aw n'an gɛrɛlen tɛ ɲɔgɔn na n'aw n'an gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na walahi fɛn caman bɛ kɛ mais kun tɛ di kuntigi kɔ dɛ an tɛ ka yan'an k'aw ye an bɛ kɛlɛ in na aw bɛ taa fana k'an to kɛlɛ in na fana maa min mun ɲɛfɔ aw ɲɛna n'a bɛ ɲɔgɔn bolo a ka kɔnɔnajɛya ɲɔgɔn de ka ɲi a ye kɛrɛw bila maliyɛnw k'o ɲɛfɔ an ka transition mɔgɔw ɲɛna vraiment an b'u fɔ u ye décision min ta a ɲɛna ko premier ministre Sogɛli fana bɛ nalen han an y'o information sɔrɔ donc maliyɛnw a y'aw da ka sinɔgɔ premier ministre Sogɛli ani Surasi bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ani transition mɔgɔba bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma a bɛna Sogɛli tile fila in kɔnɔ Sogɛli kun kan ka na nin semaine na mais ko dɔw de donna kɔrɔ a ma se ka na donc n tɛna don détail la ni ala sɔnna ma Sogɛli bɛ na ko président Assimi tɔgɔ dara Abidjan ko Côte d'Ivoire mairie dɔw bɛ yen nɔ k'u ko ko Assimi tɔgɔma ko wolo sɛbɛn tɛ dilan ye ko parce que dɔrɔn k'a tɔgɔ dara ko den tɔgɔ dara Assimi la dɔrɔn k'u y'u ban ka wolo sɛbɛn dilan ka di den ma ko kɛra Côte d'Ivoire o mairie dɔw la donc an bɛ tila k'o fana vocal k'a la a kabako ko bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ Mali gouvernement ko nuhun tɔgɔ ka minɛli n bɛ tiɲɛ fɔ an ɲɛna Assimi a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de nuhun tɔgɔ minɛ juge ka faute tɛ magistrat si ma nuhun tɔgɔ minɛ a complot dilanna aw yɛrɛ ka cercle de kɔnɔ an b'a fɔ président Assimi ɲɛna mɔgɔ i ni mɔgɔ jara cogo cogo tiɲɛ fa tigi na mais an bɛna don détail la a kun ka d'an ye bi an ni nuhun tɔgɔ kun ka kɛ ɲɔgɔn kan mais malheureusement transition mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ de nuhun tɔgɔ janfa an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na dɛ an ye kuma fɔ tiɲɛ de don aw ye janfa in dabila n'a ma janfa in dabila a ma ɲi fanga in ma dɛ voilà ka mɔgɔ dɔ minɛ k'o don ka sɔrɔ ka bonne nouvelle pour que mɔgɔ ka ɲinɛ o kɔ an y'o plan bɛɛ faamuya hali ni Segu Tunkara ka minɛli la u taara dɛ ko an bɔra G5 Sahel la dɛ k'o don mɔgɔ si ma fɛn a bolo an kɔni b'aw soutenir Mali ko de kɔsɔn dɛ sinon a bɛ ka mun kɛ c'est pas bon an kɔni b'aw kɔ an b'aw dɛmɛ sur la base de la vérité donc gouvernement ye communiqué mun kɛ an bɛna communiqué in kalan aw ni an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Avec moi dans ce studio, Ibrahim Traoré pour la lecture d'un communiqué du gouvernement. Bonsoir Ibrahim. Bonsoir Salimata Daou, communiqué numéro 42 du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la transition a pris note de l'annonce faite par la France le 16 novembre 2022 des mesures suivantes. 1. La suspension de son aide publique au développement à destination du Mali au motif fallacieux de la coopération militaire Mali-Russie et des risques de détournement de cette aide. B. L'octroi direct aux ONG françaises des fonds mis à disposition dans le cadre de l'action humanitaire de la France au Mali. Le gouvernement de la transition réaffirme que ces allégations fantaisistes sont sans aucun fondement et considère cette annonce de la junte française comme un non-événement. Le gouvernement de la transition rappelle que cette déclaration n'est qu'un subterfuge destiné à tromper et manipuler l'opinion publique nationale et internationale aux fins de déstabilisation et d'isolement
du Mali. En effet, depuis février 2022, la France a notifié par voie diplomatique la suspension de sa coopération au développement en faveur du Mali. Le gouvernement de la transition rappelle que dans le cadre de la refondation de l'État, son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a défini 3 principes, à savoir 1. Le respect de la souveraineté du Mali. 2. Le respect des choix de partenaires et des choix stratégiques opérés par le Mali. 3. La prise en compte des intérêts vitaux du peuple malien dans les décisions. En application de ces principes, cette décision de la France, prise depuis février 2022, ne suscite aucun regret, d'autant plus qu'elle contribue à la restauration de notre dignité, bafouée par une junte française spécialisée d'une part dans l'octroi d'aides déshumanisantes pour notre peuple et utilisée comme moyen de chantage des gouvernants, et d'autre part dans le soutien actif aux groupes armés terroristes opérant sur le territoire malien. En conséquence, le gouvernement de la transition décide d'interdire avec effet immédiat toutes les activités menées par les ONG opérant au Mali sur financement ou avec l'appui matériel ou technique de la France, y compris dans le domaine humanitaire. Le gouvernement de la transition invite le peuple malien à rester serein et à soutenir les autorités de la transition dans leur noble mission de refondation de l'État et de lutte implacable contre les groupes terroristes. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Bamako, le 21 novembre 2022, le ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, porte-parole du gouvernement, Premier ministre par intérim, colonel Abdoulaye Maïga. Malien kuma bana pew. Président Assimi bora ka foko Mali magote Francika Demela. On dit merci au président Assimi. Assimi clara ka fotuguni ko Mali be boya dia goya de la. Président Assimi ami fo o yoro farala. Président Assimi clara ka fotuguni ko France be deme fefeke ko deme nye jugu de don. Kuba dabo de wala so ku sago ke Malla o ye tiende. Merci au maréchal Assimi. Président Assimi bora ka fotuguni ko France de be ka terroristes deme. Aya communiquer na mede. Assimi ko Macron ne be ka terroristes deme ko ka Mali ci. Awa président Assimi ye wara de ta kuma sisa. Angeni biko. Mais ko do be ka ke transition kono. Assimi ni mi kolosi krefe mogo bi ka fanga d'Afri. Bi akoko yerewolo mogo te bokati. Assimi yerewolo M5 RPO Victoire Gouloiro Ben le cerveau Segou Tungara Alay Bokoum Boubou Mabel Taïrouba et Damagile Kati 24 et comment on appelle là Gandhi malien en baie de Faralemenyoka ani Vision Boué ani les commerçants du Mali ananga belebele Sego la sanakane depuis Segou noé Segou ka belebele Sego la sanakane anga nyamogo bado Victoire Gouloir anga mouvement nyamogo du dou ko Victoire et Gouloir Fama ambe Sego la sanakane fo an bɛɛ de bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi ko ka Mali kura jɔ an kelen tɛ a y'a bila aw kunna Assimi wallahi an b'aw fɛ a bɛɛ ni Ala na kira cɛ wallahi an b'aw fɛ an t'aw contre la mais mɔgɔ dɔw de mun bɛ ka Assimi sɛgɛ bi Assimi bɔra ka nin communiqué ɲɔnama ba in kɛ bon a ye nuhu togo minɛ bi k'o don kaso la ka sɔrɔ ka bɔ ni nin communiqué ye plan dɔ wɛrɛ tɛ dɔrɔn a ye nin dabila sa a ye nin ko nin dabila sa mɔgɔ wɛrɛ ma nuhu togo minɛ Assimi e yɛrɛ b'a dɔn Assimi e b'a dɔn i kɛrɛfɛ mɔgɔ de bɛ nin baara nin kɛ ou bien qui a fanga déstabiliser kana mogo nyadala je jamana ko la picheche jamana ko la teriyate jamana ko la balmayate jamana ko la jamana ye jamana di mun kan ye jamana ma ibo de laje teriyato la sinjiyato la nyene ke Mali président e bi ne dogoni be u te gɛrɛ hali fanga kɛrɛfɛ parce que mba don ka klanta dagade ni yo fanga kɛra somɔgɔ ko ni teri ko ni nyadala ko ou bien an bɛɛ de coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn sutara sur le faux o de bɛ ka Assimi ka fanga sɛgɛn bi bɛɛ b'a dɔn ye communiqué mun kɛ bilayi Assimi jeliw kan ka e fasa de da nin communiqué in na parce que Modibo Keita kɔfɛ mɔgɔ si ma deli ka ɲɔgɔn communiqué kɛ mais e bɛ ka dilan dɔ bɛ e yɛrɛ kɛrɛfɛ o bɛ ka tiɲɛ mais e bɛ k'o tigi sutara e ko e tɛ fɛ an ka se ɲɔgɔn ma a bɛ taa an da kɛ ɲɔgɔn fɛ Assimi fanga tɛ se ka avancer o la e ma ye o de to Musa Tarawele fanga ta wagati min na tiɲɛni caman kɛra o wagati de la
parce que Moussa y'a fɔ bayana de ko n'a fanga di mɔgɔ kelen ma o tigi bɛ continuer baara fɛ Asimi e b'a dɔn pour bubulaya ka mamala me mamala fo mamala ya ka plainte retirée contre Nungutogo mun bɛ Nungutogo don kaso la an b'a sɛgɛrɛ bɛɛ kalama jɔn ye wari di ko mɔgɔ ka bɔ Ben contre la an b'a tigiw dɔn plan jumɛn kɛlen bɛ mouvement forte changement contre la Asimi ni e yɛrɛ wolo kɛlɛ ka M5 kɛlɛ e ni ala cɛ Mali tɔ jumɛn na to e bolo bon ni o kɛlɛ sa i ni jɔn bɛ na ye i ni minnu ye Mali ci n'olu de bɛ na ye ni n'olu yera Malien bɛɛ bɛ ba ye bon a dabɔlen b'a kama k'i ka fanga saboter bon e ka fanga jugu bɛ e yɛrɛ de kɛrɛfɛ e ka fanga fagabaga bɛ e yɛrɛ de kɛrɛfɛ a b'i ka sara kelen de kɔnɔ awa i b'u tigiw dɔn a b'i k'i ɲɛ ci a kan bon jamana tɛ jɔ tan an bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna an tɛ ka kuma an ka laɲini maa ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka mouvement kɔnɔna na ni ne Seku Tunkara filila Bubu Mabel bɛ ne wele ne ye n ka mouvement président ye Victoire Goulard président ye ni ne ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ Bubu Mabel bɛ ne wele ko grand frère Seku Tunkara ko je ne suis pas d'accord avec ça ko non pression bɛ kɛnɛ kan ka ne kana kɛ ni Bubu Mabel ye ko dɔ kɛ n'a ma ɲɛ ne b'a fɔ ko Bubu n ka ɲi dabila n'a bɛ jɛ kɛ a ye jɛ kɛ tiɲɛ kan a kana jɛ kɛ nkalon kan a kana jɛ kɛ ko gɛrɛnna ko don an bɛ ɲɔgɔn sutara ni jɛ kɛra an ka ɲɔgɔn sutara o jɛ tɛ laban ala tɛ barika don o jɛ la hali n'i fa n'i ba ne fa min ye ne wolo ne bɛ n fa ye sira dɔ kan ne b'a fɔ ko papa ko ne tɛ taa ni sira kan parce que n bɛ n fa ka hɛrɛ de fɛ mais ka to mɔgɔ kɔ ko parce que dɔrɔn o tigi ka di kɔrɔ e y'o tigiw bila jamana ɲɛ o kɔrɔ e y'o tigiw i kanu ɲɔgɔn Asimi a bɛna fɔ olu de bɛ ka bila Mali yɛrɛ ka intérêt sanfɛ bi sinon bɛɛ b'a dɔn i ye Mali image ɲɛ cɛ si tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ bi ko Asimi ma Mali image dilan i ye Mali image dilan i ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sigi a ma i ye maliyɛnw kunkɔrɔta i ye tɔgɔ di Mali ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala b'a dɔn a kira b'a dɔn anw y'a dɔn i ye Seku Tunkara y'a dɔn i ye Seku Tunkara b'i fɛ Alaye Bokum b'i fɛ Chogali b'i fɛ Ben le Cerveau b'i fɛ Bubu Mabel b'i fɛ ala b'a dɔn a kira b'a dɔn anw b'aw fɛ ala mais an ɲa bɛ e nin bɛɛ kɛ Faransi la e ye Faransi lebu ka Faransi la maloya mais e yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw minnu ye Mali la segin kɔfɛ ni maliyɛnw y'u fɔnɔ e yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ ka tɔgɔlu sama k'olu gɛrɛ aw la minnu bɛ ka e dɛmɛ ka Mali dɛmɛ k'olu kɛlɛ e yɛrɛ ɲɛ b'o la en tant que président e tɛ ka réagir ko parce que dɔrɔn k'aw ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ ɲɔgɔn bila o erreur ba de ne ma fɔ Asimi k'i ka marifa ta mɔgɔ contre la dɛ ne ma fɔ a ka marifa ta ka ci ɲɔgɔn na dɛ ayi ne m'o fɔ dɛ mais a ye ɲɔgɔn na sigi a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka mouvement na ni ne ye ko dɔ kɛ Ben le Cerveau bɛ ne wele Seku Tunkara kɔrɔ i ka nin ma ɲa dɛ mais aw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ de mais a ye ɲɔgɔn na di mais na aw ko k'aw tɛ ɲɔgɔn na di ni aw ko k'aw tɛ ɲɔgɔn na di ko fo ka ɲɔgɔn caresser ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ka siran ɲɔgɔn ɲɛ ko n'an ye nin kɛ karisa jama mais a ye ɲɔgɔn na sigi a ka fɔ nin de ye man ɲi Asimi munna e tɛ se ka i kɛrɛfɛ mɔgɔw la sigi cɛ nin man ɲi jamana ma a ye nin dabila a ye ɲɔgɔn wele bɛɛ ka jɛ ka mɔgɔ mun man ɲi a ka fɔ ko tigi a ye ɲɔgɔn wele a ye ɲɔgɔn wele a ka kuma ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ min man ɲi ni défaut bɛ Asimi de la aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan Asimi a ye nin dabila ni défaut bɛ mɔgɔ min na a y'o wele mais Asimi bɔra ka nin kuma mun fɔ nin ye cɛya kuma di nin ye hɔrɔnya kuma di awa i kan ka dɛmɛ mais dɔ bɛ k'a dilan dɔ bɛ k'a tiɲɛ dɔ bɛ k'a dilan dɔ bɛ k'a tiɲɛ o ko ɲa man di dɛ o ko ɲa man di dɛ an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna koyi a ye kɛrɛw bila dɔrɔn a ye kɛrɛw bila ka na dɔrɔn ka tila k'a fɔ tuguni an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka Asimi soutenir a ye communiqué mun kɛ Faransi contre la c'est sans conséquence cɛ si ma nin fɔ Faransi ma k'i ma ta i niyɔrɔ kini kan mais Asimi an b'i kɔ an ka dugawu b'i ye mais a y'a ka erreur corriger bi ye mardi 22 novembre 2022 an bɛ ka critique minnu kɛ wala an tɛ k'aw labila parce que an bɛ k'aw sauver de Asimi e b'a dɔn i kɛrɛfɛ mɔgɔw bɛ yen minnu ma diɲɛ système mɔgɔ kɔ bon aw ye Faransi kɛlɛ e ko k'e tɛ lɛ fɛ mais lɛ naji ka di
e o ke le haramu kete le dunde meni le kungulo kera naji e bo naji mi mete le sogo dun malien benye yele lindo awa malien shiti se ka blogo ambero na kobi asimi ka barata bulu kanyi asimi ye mali sangorota ye mali ke kalo yelengi ye malien na me ambiko mais sur la base de la vérité ma asimi ebe fe mogo do ba la munu jogo man non seulement asimi ta fina o ka dabla mais en même temps asimita funa asimita fakuta dabla bon ni toro nyada la jela ni mi kolosi ibe baligi ga fanga cheni ante fe fanga nga che ngo transition nye aundi transition nye segu tungara transition nye ben le cerveau transition nye docteur alay bokumdi transition nye amara bachilidi transition nye bubu mabeldi transition nye tayru badi transition nye aundi ma be bla transition ko ebe den wolo ka tlaka baula ebe den wolo ka baula mais ni do nyuma ke transition kono do be juguma ke abeba do asimi be malife ambeba do asimi be malife ma asimi kerefe mogo do de mai asimi e kerefe mogo de nu to don kasola ante naluma yamba be kalama asimi ebe ka bara nyuma ke mi kerefe mogo do be u ko kuma jien franciko e kerefe mogo be u jarabile me francila e kerefe mogo be akado o kata champagne min Paris mais ebe enolu be nyogon ka o nyeda be nyogona ay nyogona siaka chifo nyogona ali mogo ni fa ane fa ni ne ya be ka kodoke ne de la kan fa wuli kan ba wuli kan dogonu wuli ka fon ba nyena ngo papa be kan nge ngo aka dabla mba dile ala ere kama ali famille abe nyogona sigi ni mumma ya ba fo nyogoyena e me aka fanga be ka ke président be ka nyumanke président kerefe mogo be ka taka fara jugu kan anta do président be otage de la wa anta do fin do anta don quoi mais ni jamana mara morali jume hali wulu ba do ka simi be malife c'est la vérité mais asimi kerefe mogo do be ka bara tiambulo ou tant fait ou be ka ta force were ou créer kerefe tete muso te kerefe mogo do transition bibra joy maliki konate labo joy Karim Keita labo abe aski ere ka cercle mogo do di joy bubu sise laboli ashima se kamine zomba kule utera négocier ni joye ko luteta kasola nous to de be mine qui profite trop mama la ka plainte fait mama la ya ka plainte retiré mais mama la fo mais i kanu ba ko tla ka taka ko nyagami dogola pour que mo chebe ta resro kasola ko wage tara Kidali amba fo merci mais ka ibe ga ere ka ministre ku meta Kidali ma e Kidali libéré ni fen nanye ni jeni nbe famia ko c'est à l'amba au demain sur la base de la vérité en temps demain galonga na nya ke koro anta o fe na anya o demain galonga koro kanta o fe na anya o demain galonga koro kante malion fe anya au jafa nya malion jafa nya ala jafa na nya tien fo nyena o koro ambe o fe ambe ala fe ambe malion fe ne segu tungara be kuma mun forma adabo kunte ka transition bi mais jugu be se ka ne ka kuma uta ka yelema jugu bi se ka ben le cerveau ka kuma yelema aw be paniquer yaro moribo kone akeleme ka SE bla be ka be ka téléphone bla écoute la hali daji toujours be SE mobile ndo jole be ki belen on nyina amadu kufo be ko ka nyina yada ga duko ka yere ka video monu ayere ka supporteru abe aw ka concentration bol drone ka ay ni ko ndabla sa aya bla kuna on ba o fe wallahi anta o contrôle grève munu be ka wula contrôle ba ayere ka foti didu parce que ayo na gushi ka on lebu ayo na gushi ka on lebu oh ni mo me ke kele na ya mo me fe ka dutigi kele no nya be dutigi ni dudo na kele la o be sokono o be kofe jugu de nya do dutigi la ni dutigi ni dude ma be ah dutigi jugu o be taka dutigi re kele ko wulu faramba ni ga wulu faran faka do tabiki ba ko be fle o be la jeli nyakoro ka nya fo be la jeli son ka jija kaka responsabilité ta angeni be transition ko awa ni transition be ni saraka bo aka ni saraka di en force de changement ma wallahi asimi ambi ko ambi fe ambi ideme fana ala kama kira kama awa ambe fe fana kanya ma asimi wallahi ni be mali jugu saraka bo abi ere de kerefe anteka famia on est-ce que ante ka famia
an tɛ se ka faamuya ka fɔ anw tɛ se ka faamuya ka fɔ transition in daminɛ mɔgɔ minnu ye Mali ci Assimi kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ ka na n'o mɔgɔ kelenw ye e kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ ka na n'o mɔgɔ kelenw ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ a bɛ si ka fanga kan mais a ye ɲɔgɔn nasigi a ka kuma ɲɔgɔn fɛ karisa maliyɛnw tɛ nin fɛ dɛ karisa n'i ma nin dabila i bɛ na ni Assimi ka fanga tiɲɛ dɛ Assimi u bɛɛ wele maliyɛnw bɛ k'i plaindre yɔrɔ min na karisa i t'i sen bɔ a ka ɲi sa n tɛ fɛ ko n da don o la fɛn ko misɛnnin dɔw bɛ yen i t'a dabila sinon maliyɛnw bɛna tigɛ ne ka fanga la dɛ karisa e fana i bɛ ka t'i terikɛ minnu ye maliyɛnw tɛ ninnu fɛ dɛ a ye bɛɛ lasigi a ka bɛɛ ka conseil di bɛɛ ma c'est la pure vérité fo n'aw bɛ a yɛrɛ kanubaga b'olu minɛ ko a ye ne minɛ don min na a ko k'a bɔra G5 Sahel la maliyɛn bɛɛ y'a kɛ tan sɛ da bɛɛ ji mɔgɔ si m'aw supporter a ye nin ko ninnu dabila Assimi yɛrɛ tɛ dɛ Assimi kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ ka Mali kɛ maliyɛnw na Mali justice c'est problème ye dɛ Mali justice talen don otage la ni Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw de Assimi nagakɔrɔ mɔgɔw de kɛlen bɛ ka justice ta k'a k'u sago ye u b'a jouer cogo min u diya u b'a jouer i n'a fɔ u bɛ guitare jouer cogo min na voilà la vérité voilà la vérité ne tɛ tugu ko nkalon kan ko n bɛ taga maliyɛnw bloquer dɛ ayi i b'aw dɔn ne bɛ système min na aw bɛ ka anw kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw wele olu kumakan dumanw f'u ɲɛna a bɛ dɔ wele sa a bɛ téléphone ta san nɔ ka dɔ wele ah non aw kana kɛ aw bɛ na an ka transition bi an t'aw ka transition bin dɛ an bɛ tiɲɛ dɔrɔn de fɔ ɲɛna an bɛ ka tiɲɛ dɔrɔn de fɔ ɲɛna wallahi ala bɛ bɛn na ala bɛ n'anw bɛ k'aw ka transition bin yarabi yama ala k'an yɛrɛ bi n'anw t'aw fɛ ala ka tiɲɛ bange mais Assimi kɛrɛfɛ mɔgɔw olu de problème ye Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw de kɛlen bɛ ka Mali justice ta otage la justice bɛ ka ko fɛn fɛn kɛ bi justice ka faute tɛ dɛ justice balilen bɛ k'a ka baara de kɛ la justice n'est pas indépendante elle est prise en otage par certains entourages du président Assimi ni mɛ ka nkalon de tigɛ ala kana ɲɛ da kira kan ni mɛ ka nkalon tigɛ maliyɛnw ala kana hɛrɛ kɛ c'est la vérité Assimi kɛrɛfɛ mɔgɔw de don dɛ problème Mali kɔnɔ bi a problème bɛɛ b'a Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw la mais Assimi yɛrɛ ka ɲi dɛ k'a fɔ fana ko ne bɛ ka mɔgɔw fara o tɛ dɛ mais c'est la vérité mɔgɔ bɛ Assimi kɛrɛfɛ civil de don dɛ civil dɔw b'a la dɛ civil ka ca la an yɛrɛ dɔw yɛrɛ Assimi ka mɔgɔw la n ko nin ye Faransi ka mɔgɔ de hali sini u bɛ ka baara kɛ n'o ye a muso dɔw bɛ yen musolaka dɔw bɛ yen olu tɛ foyi la tiɲɛni kɔ an y'o bɛɛ fɔ an y'o bɛɛ fɔ donc ne bɛ mun ɲɛfɔ Assimi tiɲɛnikɛla yɛrɛ transition fagabaga bɛ Assimi yɛrɛ de kɛrɛfɛ voilà la vérité i filɛ ka nin baara ɲumanba in bɛɛ kɛ an ni Nuhun Togo de kun kan ka jɛ ka nin fêter ɲɔgɔn fɛ mais cɛ filɛ kaso la a yɛrɛ nin bon an ye information dɔ fana sɔrɔ tuguni ko Assimi tɔgɔ dara mais yan'an ka don o la yan'an ka don Assimi tɔgɔda ko la an bɛna kuma dɔ ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna maliyɛnw an bɛ président Assimi fo mais janfa dɔ bɛ ka kɛ Assimi contre la a yɛrɛ ka cercle kɔnɔ n bɛna o fana révélation fɔ an ɲɛna bi vocal vidéo in ka di dɛ bi ye mardi 22 novembre 2022 jɔn de bɛ ka Assimi janfa bi n bɛna o fɔ an na bi adama mɔgɔ bɔra ni communiqué ye kuma sababa kɔnɔ a hakili t'o la kuma fɔlɔ Assimi bɔra ko ka ani Faransi ka kɔrɔ ko ka bɛɛ bɔ yen mais adama de bɔra ko accord international fɛn fɛn b'an ni Faransi cɛ ko Mali ko an k'o respecter o adama kelen bɔra ka communiqué kɛ a bɛɛ bɛ n bolo n bɛ tila ka n y'a communiqué in kala kunna sini adama de bɔra ko Assimi fɛ ka constitution kura min dilan ko adama ma sɔn a ma ko parce que ko Assimi ma élu o ye kelen ye ko filanan tuguni ko Assimi dɛsɛlen bɛ ka Mali bɛɛ sécuriser ko insécurité bɛ Mali kɔnɔ fan bɛɛ o adama kelen b'o fɔ an ka président ma hali a tɛ yɔgɔyɔgɔ a bɛ CNT kɔnɔ awa fanga boli de la Mali justice a juge caman bɛ yen a bɛɛ adama ka mɔgɔw de filanan fana tuguni n bɛn'o fɔ aw ɲɛna bi CNT majorité bɛɛ adama troisième fana tuguni n t'o n'o fɔ sa n b'o to secret la jɔn nana ni adama ye
jome ka baraka ni adima ye asimi kɛrɛfɛ mɔgɔ de tɛ ka baara kɛ n'u ye u tɛ ka ni adima ye u bɛ k'i ka fanga la gosi de u bɛ k'i la sigi kɔ de parce que ninnu de ye aw sɔrɔsi ɲɔgɔn k'aw ka armée tigɛ ka kɛ barama ye ka feere maliyɛnw de ninnu gɛn kan tɛ ninnu fɛ e nana ka fanga ta e bɛ ka maliyɛnw sago kɛ mais e yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw bɛ ka na ni ninnu ye e ko kan ka man k'o kan jeli ma deli ka suma nɛn kan nɛ bɛ bɔ de jeli bɛ sumaya awa jeli ma suma nɛn kan Assimi impossible et impossible voilà la vérité adama bɔra ka communiquer kɛ e ye farasi gɛn k'e tɛ farasi fɛ farasi yɛrɛ ka mɔgɔ dilanenw minnu ni farasi jɛra k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali faga mɔgɔ kelenw bɛ munumunu na e kɛrɛfɛ fanga b'olu de la e kɛrɛfɛ ça veut dire que farasi ma ta fɔlɔ n ko adama ye farasi di adama c'est la France adama ni mi tɛgɛ di farasi ma ka an ka constitution 1992 dilan o adama kelen fanga b'olu la CNT kɔnɔ o adama kelen de ta Mali fanga adama ka ko kun bɔnna pewu anw ye Mali jugu bɛɛ faga ka bɛɛ da ka bɛɛ man kun aw sɔrɔsiw de nana k'u ta k'u la wuli k'u ko k'u jɛ k'u ɲɛdon Mali la n'a tiɲɛna aw de nɔ don dɛ an ka n'an seko kɛ nin kɛ aw mago bɛ sara bi aw bolo dɔrɔn kan force de changement bɛ fɛ k'aw gɛn de a jeune leader fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔ bi Modibo Kone kɛlen bɛ k'a bɛɛ bila écoute la an b'a bɛɛ kalama hali n'i ka mobili ta k'i bɛ taga hali sugu la i bɛ taa sɔrɔ ese mɔgɔ dɔ bɛ k'i bɛlɛn dugu la u bolo k'an bɛ ka ko dɔ labɛn o contre la ne bɛ ka yɛlɛ quoi sabagatɔba da ala kuli aw ni ala la kɛra cɛ bon ni de problème ye bon bɛ taa Assimi ja tigɛ ni nin kuma ninnu de quoi ka taga force o de kosɔn Assimi ng'i ma i yɛrɛ ka force de changement voir i ka bɔ ni zigizagi ninnu kɔnɔ sinon u bɛ ko lasi ma dɛ n bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna dɛ ne ma fɔ Assimi ngi ni i ni kɛrɛfɛmɔgɔw ka kɛlɛ dɛ ne ka laɲini tɛ fana k'aw ka fara mais Mali tɛ aw de ye quoi Mali ye maliyɛn denw de bɛɛ minnu bɛ Mali fɛ fasoden ɲumanw fara ɲɔgɔn kan n'o force de changement ye Assimi i yɛrɛ ka téléphone ta i ka force de changement mɔgɔw wele k'u reçoit i n'u ka sigi ka fɔ kɛ i bɛ ka taa rythme mun kan n'i m'a dabila mɔgɔ caman découragera kɛlɛ in na wala n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna ye ne t'a dɔn ni ko in bɛ se ka réparer bilen wa n t'a dɔn dɛ mais cɛ mɔgɔ cɛ Mali kɛra koyi cɛ mɔgɔw tɔɲɛna mɔgɔw joginna mɔgɔw tɔɔrɔla e filɛ ka koba de kɛ bi Assimi e filɛ ka ko de kɛ bi Sunjata Keyita su nisɔndiyara bi Assimi e ye ko de kɛ ni bi kun kan k'an bɛɛ nisɔndiyalen sɔrɔ an ni Nunkuntogo anw bɛɛ nisɔndiyalen mais cɛ filɛ a bɛ kaso la wagati min na an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan wagati min na an bɛɛ kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo Assimi hali terroriste kun tɛ kara ka attaque kɛ tellement an ka communication kun ka ɲi i kɛrɛfɛ mɔgɔw dɔw de b'i fara ka bɔ i la ka taa teriya kɛ ni juguw ye transition jugu ye transition yɛrɛ de kɔnɔna mɔgɔw ye e kɛrɛfɛ mɔgɔw dɔw ɲɛ tɛ fɛ ka da M5 kan u ɲɛ tɛ fɛ ka da force de changement fasi kan bon anw de ye i bɛ ka gɛn anw de i bɛ ka mangoya k'a fɛgɛya jusqu'à ce k'aw kana coup d'état kɛ anw minnu y'o baara kɛ aw tɛ ɲɛ tɛ fɛ ka da anw kan est ce que o ye hɛrɛ ye aw yɛrɛ ma an t'aw kɛlɛ dɛ ayi n'a y'aw kɛlɛ anw y'an yɛrɛ de kɛlɛ parce que aw y'an ka fruit de aw n'anw bɛɛ ye kelen ye a y'a bila aw kunna fo ka diɲɛ wuli anw t'aw kɛlɛ walayi hali ni Assimi ko vive Makɔrɔ ne t'a Assimi kɛrɛ ne bɛ n ta to ala ma di ala kɛlɛ ka jugu ni mɔgɔ kɛlɛ ye a y'a bila aw kunna adama mana aw nɛgɛn mɔgɔ wɛrɛw k'aw nɛgɛn pour que ka yira aw la k'a fɔ k'aw bɛ fili la aw taara adama kɛ ka taa CNT fa o adama kelen n'o bɛ bɛn de nɔfɛ o adama kun kan ka teri kɛ Segu Tunkara ye adama kun kan ka teri kɛ Ben le Cerveau ye adama kun kan ka teri kɛ Sogɛli de mais adama ye mun de kɛ sisan u kɛlen ka CNT fa u ye bɛɛ fara-farali daminɛ adama kɛlen ka CNT fa u ko dɔ ye Sogɛli ka mɔgɔw ye ko dɔ ye sɔrɔsiw ka mɔgɔw ye k'an bɛɛ bila ɲɔgɔn na sisan an bɛɛ y'a faamuya ko olu de ye problème ye an bɛɛ y'an fara ɲɔgɔn kan sisan u taara sɔrɔsiw pousser ko an force de changement k'an ye bɛ fɛ ka Sogɛli de k'an ka candidat ye Sogɛli yɛrɛ bɔra ko ayi dɛ k'ale tɛ candidat ye dɛ parce que n'u ye plan kɛ ala b'a plan bɛɛ tiɲɛ o la sɔrɔsiw aw kan ka faamuya mɔgɔ min y'aw jugu ye mɔgɔ min y'aw ni ye u ye nin bɛɛ kɛ pour que k'an bila ɲɔgɔn na u bɛɛ ye Sogɛli ka mɔgɔw o adama kelen depuis ala k'u da u ma deli ka miseli kɛ ka mɔgɔw fara o adama kelen lamu de b'u bolo ka mɔgɔw fara depuis ala k'u da u ma ɲuman kɛ Mali kɔnɔ san 40 Mali b'u bolo
san pina ni mali bubulu ma se ka foyi kɛ o mɔgɔw de bɛ n'aw kɛrɛfɛ bi k'aw n'aw kanubaga bɛɛ bila ɲɔgɔn na k'aw n'aw kanubaga k'a bɛɛ bila ɲɔgɔn na k'aw ni bɛɛ fara ni adama kun nana an bɛ transition dɛmɛ Segu Tunkara bɛɛ le cerveau Shogɛli a ye na ani aw adama an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ an tɛ ban o an ma mɔgɔ refusé o mais olu de nana k'u ɲɛ tana kɛ Shogɛli ye k'u ɲɛ tana kɛ Segu Tunkara ye ka an bɛɛ bila ɲɔgɔn na pour que olu ka fanga sɔrɔ u y'o de kɛ Sanogo la u nalen u ye Sanogo n'a sɔrɔsi ɲɔgɔn bɛɛ fara ni adama kelen e sɔrɔsi ɲɔgɔn min nɔrɔlen bɛ ni adama kelen na Asimi na Asimi ko bi ka ɲɛ tɛ da adama kan k'a bɛ adama gɛn cogo dɔ la n'a mi kɔlɔsi a n'a sɔrɔsi ɲɔgɔn dɔ bɛ bila ɲɔgɔn na n'u ma siran u bɛ bila ɲɔgɔn na peut-être Asimi sirannen b'o de ɲɛ peut-être Asimi est pris en otage an t'a dɔn on ne sait pas Asimi yɛrɛ b'a dɔn mun ye tiɲɛ ye c'est la pure vérité e ka n ka jamana to yen ni adama kelen de sago bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi a ye CNT lajɛ le premier vice-président du CNT o ye adama de o kɔrɔ ye jumɛn ye n'a Asimi tɛ yen bi Maliki Jaw tɛ yen bi n'a Asimi tɛ yen Maliki Jaw de bɛ kɛ Mali président ni Maliki Jaw tɛ yen Asimi tɛ yen adama mɔgɔ dɔ de bɛ kɛ Mali président ye adama de Mali troisième personnalité adama min ye Mali faga Asimi b'o accepter mun na Jaw jara e Asimi cogo cogo i man ka sɔn o ma Jaw ye nana ni adama ye cogo cogo e Asimi man ka sɔn o ma ça c'est une trahison contre le peuple kan ka sigi k'u lajɛ kan ka na kuma o la ni ne ye makun ma kuma la kɔrɔ n tɛ Tunkaraden halala de parce que Tunkaraden t'i makun nkalon kan fo n'a bɛ fili dɛ Tunkaraden bɛ se ka fili mais ka nkalon fara ɲɔgɔn kan ko Tunkaraden halala t'u supporter diɲɛ yɔrɔ si donc k'a ɲɛf'i ɲɛna mun ko vidéo lɔnni don e ka bɔ ligne na voilà Mamadou Dambele bloqué la donc a y'a lajɛ ni Asimi tɛ yen bi Maliki Jaw tɛ yen bi adama de bɛ kɛ Mali président ye Malien tiɲɛ de fɔlen fɔlɔ ɲɛna Maliki Jaw taara adama so Mali denjugu Mali mɔgɔ jugu fɛn fɛn bɛ yen Mali mɔgɔ parti juguman fɛn fɛn bɛ yen n'u ye Mali faga n'u ye an ka armée faga Maliki Jaw taara a jugu bɛɛ ɲini wo bɛɛ kɔnɔ ka na bɛɛ bila CNT kɔnɔ Maliens tɛ mɔgɔ minnu fɛ k'u kɛ ka CNT fa Asimi ma foyi fɔ tɔw ma foyi fɔ bɛɛ b'i ka woni kɔnɔ e tɛ se ne ma ne tɛ se e ma jamana bɛ jɔ o cogoya la président b'a ka côté la mɔgɔ tɛ s'ale ma tɔw b'u ka côté la mɔgɔ tɛ s'olu ma Mali kɛra ka partager aw yɛrɛ man dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ jamana tɛ jɔ tan o président jamana tɛ jɔ tan Maliki Jaw ka di ne ni Maliki Jaw filila ni Maliki Jaw nana ni adama ye e Asimi de kan ka fɔ Maliki Jaw ɲɛna cɛ an kana nin ko in kɛ ni nin ye janfa de Mali contre la mɔgɔ bɛ siran mɔgɔ ɲɛ ka jɔ ala ɲɛ ka siran adamaden ɲɛ ka jɔ ala ɲɛ mɔgɔ bɛ se k'o kɛ yan mɔgɔ kan k'o kɛ yan est ce que o kan ka kɛ ni Asimi ye kuma kɔlɔsi de b'a bolo e dalen bɛ ala la Asimi bɛ kuranɛ durusi ko kabako i dalen bɛ ala la e bɛ siran adamaden ɲɛ ka jɔ ala ɲɛ Maliki Jaw ko ka di ne t'a contre la mais a taara adama mɔgɔ sugu bɛɛ cɛ ka na CNT kɔnɔ e Asimi de kan ka fɔ Maliki Jaw ɲɛna non mon frère an ka nin dabila i na an ka na nin kɛ yɛrɛwolo debu siran par lajɛ M5 lajɛ ni mɔgɔ dɔw ko dɔ kɛ dɔrɔn jama bɛ wuli non an kana sɔn nin ma mais aw cɛ ka ɲɔgɔn wuli ka fɔ ɲɔgɔn na karisa i bɛ fili la a bɛ se ka kɛ Maliki Jaw yɛrɛ t'a dɔn k'a bɛ fili la yɛrɛ a bɛ se ka kɛ Maliki Jaw t'a dɔn k'a bɛ fili la e Asimi de kan ka dɔn ko nin man di Maliyɛnw ye e de kan ka fɔ Maliki o de kosɔn ne tɛ jigin Maliki Jaw la ne tɛ jigin Modibo Kone la mais Asimi ne bɛ jigin e de la e de ye président ye a bɛɛ ni ala na kira cɛ i baarakɛ ɲɔgɔn de don ni mun ye mun kɛ a fɔ karisa tiɲɛ la e man ka nin kɛ nin dabila an bɛ ɲɔgɔn bilasira de den bɛ fa bilasira fa bɛ den bilasira kɔrɔ bɛ dɔgɔ bilasira jamana bɛ jɔ ten de mais jamana tɛ jɔ kanw de y'a kɛ non an yɛrɛmani bɛ to ni ɲɔgɔn cɛ e b'a dɔn adama nali kɛra problème de y'a ka transition ma a bɛ ka sɛgɛn fɛn fɛn ye bi ka jama ɲɛ don aw la parce que u ɲɛ b'a la ko dɔw bɛ ka kɛ a man di Maliyɛnw ye ni adama tun bɛ bɛn fɛ adama bɛ na fara aw kan don min na adama de kan ka Segu Tunkara wele adama mɔgɔ kan ka ne wele ka bɛn le cerveau wele ka Shogɛli wele bon an ka ne adama ye an ye Mali ci mais a ye yafa an ma mais a ye na an ka jɛ an ka Mali kura jɔ e ala mɔgɔ jumɛn bɛ se ka mɔgɔ gɛn ka bɔ Maliyɛnya la n ko ne tun ye adama de
ne Segu Tunkara ye san 20 de kɛ Adema na et san 15 kɛ ou bien san 16 kɛ Adema na Bago Jikɔrɔni ala an faw ye mairia kɛ Adema lisi la mun ne ko Adema di ne bɔra Adema na parce que ne y'a ye mɔgɔ ɲumanw bɛ URD la mɔgɔ ɲumanw bɛ Adema na mais na aw a ma ɲɛ ko Maliki Jaw ye Adema wuli Adema de fana kun kan ka fɔ bon an nana kɔnɔna jɛlenya yɛrɛ la an b'aw dɛmɛ mais u nana mun kɛ u bɛ taa Sogɛli lajɔ ka taga ORTM télévision so lajɔ ka Sogɛli humilier Sogɛli ka vidéo manu galon mɛn dɔrɔn na misiw dira u bɛ ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na u bɛ ka bɛɛ bila ɲɔgɔn na Adema mɔgɔw t'o ye dɛ mɔgɔ minnu bɛ ka mɔgɔ bila ɲɔgɔn na Adema kelen tɛ dɛ Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw b'u la parce qu'ils sont manipulés par des forces nocturnes a bɛɛ tɛ Adema fana ka faute ye dɛ a dɔ ye Assimi yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ye le vrai problème du Mali c'est la transition n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a bɛɛ ni Ala na kɛra cɛ wallahi Ala crise bɛ nin kan faga Ala jɛ ne bɛ ka vidéo kɛ heure min na an bɛ Amérique minuit de la minuit an bɛ Amérique minuit de la ne filɛ ka vidéo kɛ minuit de la ni jamana kanu tɛ minɛ bila o la mais an ka baara jamana jɔ tiɲɛ kan sa jamana tɛ jɔ nkalon kan hali du tɛ jɔ nkalon kan an n'an fa ne ma faamuya quoi ne t'a dɔn mun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a kale ɲɔgɔn ye de wa ne t'a dɔn c'est grave ça fait mal mɔgɔ bɛ ka kasi fan bɛɛ mɔgɔ bɛ ka ko bila fan bɛɛ à cause de Maliki Jaw à cause de Modibo Kone mɔgɔ bɛ ka transition bi ban transition na a fan bɛɛ la bi mɔgɔ bɛ k'i ban transition fan bɛɛ la bi qu'on se dise la vérité ni kumana dɔrɔn ko non k'a bɛ fɛ ka sɔrɔsiw fara détail dɔw bɛ ne tɛ don olu la mais a ye ɲɔgɔn wele à cause de Assimi aussi hein Assimi yɛrɛ de ka faute fana don qu'on se dise la vérité et Assimi bɔra ka nin baara ɲumanba in kɛ bi kun kan ka sɔrɔ an ni Nuhu Togo bɛ ka nin baara in kɛ mais kɛrɛfɛ mɔgɔw de na Nuhu Togo minɛ ka don kaso la parce que se b'u ye ka cɛ bɔ a denw n'u kɛrɛfɛ ni adamaden tɔɲɛ man ɲi sa adamaden tɔɲɛ man ɲi janfa fana man ɲi Assimi ye janfa ye k'i ɲɛ cɛ a kan n'i ye fɛn fɛn k'i ɲɛ cɛ a kan ça veut dire que tu es complice Modibo Kone ka faute tɛ Maliki Jaw ka faute tɛ Assimi e de ka faute don tu es le chef suprême de l'armée n'i y'i ɲɛ tugu a kan ça veut dire que i ye maliyɛnw bɔ ɲɔgɔn na tu es le président, il n'y a pas deux présidents, il n'y a pas 10 présidents, c'est un seul président. Le président est le père de la nation. Mais le président il y a des au moins le président a fangama. Et à mon français là, c'est sans conséquence. Il y a français là moluya. Koko la gente française. Il y a français lebu. Il y a français ga moko gain, ka français ambassadeur gain, ka RFI gain. Au français, moko munu ko français bateau ka tla ka baraka no lui. Mais où est la logique? Logique est hors de ça. Parce que drone, et bien sera y crève mon godonia. Parce que et bien fait que l'ou gâchis. Parce que non, aïe vraiment qu'on a blanc on a au Mali a au demandron là. Mali ta au demandron. Mali est malien d'Imbedi. Tu es le président. Point barre. Mali de la ben n'ko fasu kui. Doumbia flek Guinée. Moro mouye Guinée la Guinée war chouin. A benate Doumbia avec a besuibi. Aïe ni vocali chide. Ambe président Assimi de même amba de mettre chien de cas. Doumbia flek Guinée. Moro war chouin Guinée a ou beka compte bloqué. Manga zomba kulo de be boli kula boli katla ka hinula. E président Assimi. Iye baranyuma ba de kebi ka France la molla ki makote France ga deme la. Mais kanika nyuma ki bolo jukumani kana sra adamadi do nya ka jo alanya. Sra alanya. Ika peuple la je ka peuple ka barake bien mardi 22 novembre 2022. Peuple mago be muna ika jamana do mago be muna barake no e président Assimi. Ala bi sankorota di maula. Mais ni ko kibe sra e mogo do de be non. E n'olu kadi e bolu sago de kɛ i bɛ ɲina Mali kɔ dɛ a yɛrɛ ma ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min man ɲi a y'a fɔ karisa n dabila nin man ɲi jamana ma hali famille la mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn conseiller même dans la famille les gens se conseillent mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn conseiller famille la mais a bɛ ɲɔgɔn sutara a bɛ ka ɲɔgɔn sutara fɛngɛ min na c'est le faux a bɛ ka ɲɔgɔn soutenir sur le faux de awa jamana sema deli ka jɔ o kan ay bo logique kono ala yɛrɛ kama an tɛ fɛ ka jamana in perdi aw ye mɔgɔ si t'a fɔ ko Assimi ma Mali sankɔrɔta mɔgɔ si t'a dɔn k'an ma ɲuman kɛ Mali mais a ye ɲɔgɔn sira dɔ kan a ye ɲɔgɔn nadi aw si ma Assimi ma deli ka Mali mara aw si ma Mali mara aw bɛɛ bɔra burusi kɔnɔnaw ni fɛnw la aw tun bɛ marifa ci de la aw nana Bamakɔ san nɔ fanga b'aw bolo mais mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ aw n'u ka jaga baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn jumɛn bɛ bɛn bɔ
Aga fo bi kan be bolo be ɲɔgɔn bolo bi ko Mali kura ka jobi fɛn jumɛn bɛ bɛn de bo mais mun na bɛn tɛ se ka na parce que foti b'aw de ka côté la aw de bɛ ka bisigi olu kɛ fan bɛɛ est-ce que min yɛrɛ ka wuli i yɛrɛ k'i ɲɛsin force changement ma i ka baara kɛ n'a ye i kɛrɛfɛ mɔgɔ ninnu tɛna baara kɛ ni force changement ye u ni système mɔgɔ de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a f'u ɲɛna k'u bolo bɛ système bolo n'a continuera tan cogoya la wallahi ala Mali bɛ bin ni Mali binna Asimi e de ka faute don dɛ e de ye président ye mɔgɔninfin man ka siran adamaden ɲɛ ka jɔ ala ɲɛ mais i n'a fɔ i bɛ ka siran i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ de ɲɛ maliyɛnw bɛ ka tɔɲɛ sugu bɛɛ sɔrɔ transition kanubaga bɛɛ libura a bɛɛ liburi bɔra i kɛrɛfɛ mɔgɔ de la hali plan dɔ kun dilannen bɛ ko ka bɛn de cerveau minɛ e yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw y'o plan dilan an bɔr'o kalama an tɛ bɛn de cerveau labila dɛ a ye nuhu togo minɛ a y'a ye a ka kow kɛra cogo min bi a ye nuhu togo minɛ dɔrɔn ani grève nana don ɲɔgɔn na parce que mɔgɔ b'a fɔ u yɛrɛ bɛ k'u ka mɔgɔ yɛrɛ minɛ yɛrɛ an ka bɔ sisan u bɔkan ye jumɛn ye k'aw hakili b'aw yɛrɛ dɔrɔn de la maliyɛn tilancɛ bɛɛ bɛ k'o de ye sisan ko ni mɔgɔ bɛ ka wuli aw kama wagati na dɔrɔn k'a bɛ konu dɔ kɛ walasa mɔgɔ ka ɲinɛ aw kɔ e filɛ ka nin mun kɛ Faransi la bi a ma effet ta an ŋani b'a fɔ mais a ma effet ta an nisɔndiyalenba kun k'a fɔ ka harmonie d'a ma o de kun bɛ ɲa mais an bɛ ka fɔ i b'a dɔn hali ne ka video la k'an dusu kasilen don mɔgɔw b'a lajɛ mɔgɔw b'u da kɛ tan mais n'a ka sɔrɔ an bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo namara tɛ yen an bɛɛ kɔnɔ jɛlen bɛ ɲɔgɔn ye san b'a sɔrɔ nuhu togo yɛrɛ kɔntanen ba bɛ ka video kɛ Segu Tukara kɔntanen bɛ bɛn de cerveau kɔntanen bɛ ala mun bɛ bɛn bɔ i ma ala ye jifu bila siya bɛɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ jifu bɛnnen de don jifu fɛ yen nkalontigɛ tɛ yen jifu fɛ yen nafigiya tɛ yen jifu fɛ yen tilennenya bɛ yen i ma ala ye jifu bila siya bɛɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ne ye baara kɛ jifu bolo san 15 n bɛ baara kɛ jifu bolo Amérique yan n'i y'a ye ne bɛ fara ɲɔgɔn kan fɔ Mali la parce que jifu ka baara don ne ɲɛbɔra n jarabira n keleyara n ɲɛ bɛ Amérique jɔlen na ka ɲa so ɲɛnamaw bɛɛ Américains faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn fɛ u b'u ka jamana fɛ fɛnɛya mɔgɔ langolo mɔgɔ jugu Américain b'o den kɛrɛfɛ de ka baara kɛ ni mɔgɔ ɲuman mais anw fɛ yen mɔgɔ ɲuman de bɛ lamaloya k'o lebu ka mɔgɔ jugu ta k'o bila sanfɛ i ye jamana o jamana ye i ye dugu o dugu ye ko mɔgɔ jugu de bɛ sanfɛ toujours o dugu ala tɛ barika don o la Asimi n'i ma taama taabolo yɛlɛma fanga in halakitɔ de filɛ tan n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna i bɛ bali mun na dɔrɔn i b'a ye Mali t'i bolo bilen sinon bɛɛ b'a dɔn i bɛ Mali fɛ wallahi bɛɛ b'a dɔn awɔ an b'i fɛ fana dɛ awɔ an t'i kɛlɛ fana wallahi bilahi an b'i fɛ dɛ ala b'a dɔn an b'i fɛ nin ye conseil dɔrɔn de ka f'i ɲɛna wallahi ne san 15 de kɛ n bɛ baara kɛ jifu bolo jifu ka di ɲɔgɔn ye sa jifu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sa jifu bɛ ɲɔgɔn nadi sa ni jifu kelen filila jifu tɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fana k'i kana an danbe bɔ an na dɛ ne ye jifu ye ala ni jifu donna ɲɔgɔn na ne Segu Tunkara Amérique yan jifu de ne dɛmɛ Amérique yan ka ne ka hɛrɛ sɔrɔ Amérique yan a sababu bɔra jifu de la y'a dɔn ni bi tɛ ne m'o fɔ aw ɲɛna ne Segu Tunkara ka Amérique sigi ka hɛrɛ dɔɔni sɔrɔ a bɔra jifu de la n dɛmɛ ne jifu kɛra teri ye n ye n teri kɛ jifu ye ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ jifu fɛ yen hɔrɔnya bɛ jifu fɛ yen danbetigiya bɛ jifu fɛ yen ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ jifu fɛ yen ne ka patron jifu wallahi a bɛ sa don min na a ye wari de bila a ye miliyɔn damadamani bila compte la ko k'a di ne ma ne ka patron sara dɔrɔn a muso ye ne wele ka wari ta k'a di ne ma a y'a di a ɲɛ n b'a bila ka taa hiji la a bɛɛ nana kɛra cɛ mais an bɛ mun ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ mun ɲɛfɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ne ye expérience min sɔrɔ jifu ka ko la a ye Mali kanu tɔ de don ne la wallahi jifu bɛ ɲɔgɔn fɛ Israël lajɛ un pays comme Israël hali n'i ye arabu dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ s'a la parce que u bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ne bɛ fɛ Mali ka kɛ i n'a fɔ Israël bɛ cogo min ne bɛ fɛ vision dɔ de bɛ na Mali la tellement Mali ka di ne ye Mali kanu bɛ ne la tellement Mali kanu bɛ ne la ne bɛ fɛ Israël bɛ cogo Mali ka kɛ ten Maliyɛn bɛɛ ka kɛ sɔrɔsi ye Maliyɛn bɛɛ ka kɛ faso c'est à dire que Maliyɛn bɛɛ ka wuli ka faso kanu ta ka faso kanu don i dusukun na l'expérience que j'ai vécue aux États-Unis ici j'aimerais partager ça avec mes frères maliens a bɛ se ka kɛ ne tɛ sigi Mali la a bɛ se ka kɛ ne su bɛ taa Mali la n t'a dɔn mɔgɔ t'i sa yɔrɔ dɔn a bɛ se ka kɛ ne bɛ sa Mali la a bɛ se ka kɛ ne su bɛ bɔ Amérique ka taa Mali la mais a si t'i sa don dɔn mais o hɔrɔn silamɛ b'a bila i kunna n bɛ sa bi n bɛ sa sini n t'a dɔn mais ne faso kanu Mali kanu bɛ ne na di
ne bɛ fɛ Amérique kɛra cogo Mali ka kɛ ten, ne bɛ fɛ Israël kɛra cogo Mali ka kɛ ten. C'est des gens qui se sont donné les mains dans la sincérité. Galon tala, nambara tala, nyogon bloku tala, ka baara k'o cogo la o de Amérique kɛ la première puissance mondiale. Ne bɛ fɛ ka Mali ye o imaginer bɛ Mali ye n'o imaginer. Mais Mali in joga gɛlɛn. Ala b'a dɔn Mali in ka di ne ye, Ala b'a dɔn Asimi ka di ne ye. Ma Asimi kɛrɛfɛmɔgɔw bɛ wusanbayi de la. A dɔw yɛrɛ n'i ye seko ye dɔrɔn u bɛ taga Faransi ka taga Faransi yɔrɔ ɲɛnamabaw la. O ma diɲɛ Faransi kɔ. Champs-Élysées ɲɛnafiɲɛ de b'a dɔw la. Mais adamaden bɛ k'i yɛrɛ de. N'i ma k'i yɛrɛ i tɛ bɔ nɔgɔ la. Conseil d'amendement n b'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna. N'i bɛ adamaden ŋaniŋɛ de b'i la yɛlɛ sanfɛ. I ŋaniŋɛ de b'i bin duguma. N'i tilen Ala t'i malo fo ka diɲɛ wuli. Mais n'i gɔlɔn Ala b'i malo. Farafin filɛ ni farafin ye nafolo sɔrɔ a bɛ kafa a bɛ yada a bolo k'a tɛ ban. Hali famille kɔnɔ a jogo jugunin banna. Ne bɛ fɛ an ko mentalité ninnu bila. L'homme noir est très ingrat. C'est la vérité. N'i bɛ janfa saraka bɔ a di farafin ma. Hali bɛ Amérique n'i farafin ɲɔgɔn bila ka na a b'i détruire. Wallahi Ala. N'i farafin ɲɔgɔn bila ka na Amérique n'i mi kɔlɔsi a b'i détruire. An ka janfaw bɔ an ka vie la. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ka ɲɔgɔn kanu, an ka Mali kanu don ɲɔgɔn na. Adama kun kan k'o baara de kɛ. Hali ni Arasbat nana bi k'a bɛ Asimi fɛ. Wallahi ne t'a kɛlɛ. Mais n kɔnɔnajɛya ye. Tu sais n'an ma yafa ɲɔgɔn ma. Mais dɔw bɛ fɛ an ka baara kɛ ni mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu ma yafa deli. Mɔgɔ min ye kojugu kɛ a ma yafa deli, a ma nimisa. N'i y'o ta k'i bɛ baara kɛ n'o ye, a b'i tɔ coron de ka taa fɛ. Adama ye Mali ci, Adama a ma nimisa dɛ. Adama ma nimisa, a ma yafa deli. Ne ye Adama de o. N ko ne seko tugara k'o ye Adama de. Mais ne nimisara. Ne nimisara. Ne ko Adama de, ne t'a dogo mɔgɔ la dɛ. Ne ka parti fɔlɔ min ne adhéré Mali kɔnɔ Adama de. Ne ye san 15 ou san 16 de kɛ Adama na. Ka tila ka RPM kɛ. San 10 kɔn bɛ RPM na. Ne Adama kɛlɛ, ne Adama fruit de, ne Adama den de. Ani Bubey kun ka di. Sécurité d'État. Bubey kun bɛ sécurité d'État la waati min na. Ni fantanya minɛ dɔrɔn an bɛ taa Bubey fɛ a bɛ wari d'an ma. An bɛ soirée organiser Bamako boîte baw la. Ne tɛ fisiri wale dɛ. U kun bɛ wari d'an ma yɛrɛ de. Awɔ. Les Tereta, les Tchemoro, Adama Nyamoro ban, an n'a bɛɛ ka di. C'est la vérité. Mais mun ye mun ye an b'o de fɔ quoi. Ne tɛ n dogo dɛ. Ne bɛ n ka tiɲɛ de fɔ dɛ. Ça c'est là. Ne ye relation caman sɔrɔ Adama sababuya la, an k'o tiɲɛ fɔ. Mais u tɛ Mali fɛ de. N'u tɛ Mali fɛ ne tɛ se ka miiri n yɛrɛ ka intérêt na. Ni ne ye intérêt la mɔgɔ de, ne kun bɛ boli Bubey nɔfɛ. Bubey ni tugura Bubey nɔfɛ, Bubey ye Mali politicien fila bɛ yen. Ni n'olu ka di u bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye. Saba. Mali politicien nani je m'excuse. Bubey, Soumaïla Cissé, Tchèvelen Dramé, ani Choguel Maïga. Ni n'olu ka di wallahi billahi u t'i labila diɲɛ mɔgɔ si ye. Aw bɛ hɛrɛ ta ka ɲɛsin i ma. Soumaïla Cissé bɛ ten. Bubey bɛ ten. Bubey de numéro 1. Mali bɛɛ, mɔgɔ min ye malien dɛmɛ ka tɛmɛ malien bɛɛ kan. I bɛ se ka fɔ a tigi jogo man ɲi. Wallahi Bubey Maïga di. Bubey kun bɛ wari d'anw ma o. Mais mun na ne ma tugu Bubey kɔ? Parce que ne ka conviction bɛ yen. Ne ye hɔrɔn de, n'i y'a kɛ ne ye wala n b'a fɔ. A bɛn Ala cɛ. N'i ye ɲuman kɛ ne ye, hali ni jogo man ɲi ne b'a fɔ. O de ye hɔrɔnya ye. Jamana bɛ jɔ ni hɔrɔnya de, a bɛ jɔ ni tilennenya de. Jamana si, i ma jifu bɛ diɲɛ bɛ ɲa. Jifu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne san 15 bɛ baara kɛ jifu bolo. Ko ne bɛ kasi don dɔ la, ne bɛ taa jifu ka quartier la. Amérique yan, jifu ka quartier dɔ bɛ na. Amérique yan, jifu ka quartier dɔ bɛ yan. Ko Eastern Parkway. Ne bɛ taa jifu muso sɔrɔ u kunkolo bunbunen don. Jifu muso a taa ɲɛkɔrɔta ka cɛ lajɛ k'ala b'a jaabi. I m'a ye jifu denw barakalen don wa? Anw fɛ an bolo kan ye tubabu de. Amérique kɔnɔ yan, jifu ka quartier dɔ bɛ New York kɔnɔ yan ko Eastern Parkway. I bɛ taga jifu muso a kunkolo bunbunen bɛ. U ka denmisɛnninw, u ka musow, an bɛ fɛn fɛn kɛ jifu b'a bɛɛ k'u fɛ yen. U b'a fɔ droit de l'homme, muso bɛ cɛ ɲa, cɛ bɛ muso ɲa. Amérique kelen kɔnɔ yan, a ye taa quartier dɔ bɛ yen nɔ Brooklyn ko Eastern Parkway Amérique yan. I bɛ taa jifu musow sɔrɔ. U bɛ so furan, u bɛ yɔrɔw jɔsi. Hali baarakɛden t'u bolo dɛ. I bɛ taa sɔrɔ u cɛ ye milliardaire ye dollar la. I bɛ taa sɔrɔ Amérique building jam ba ninnu, o tigiw dɛ. I bɛ taa sɔrɔ u bɛ mobili dɔ kɔnɔ hali t'a dɔn ko milliardaire don. Jifu. I bɛ taa n'a denw sigilen sɔrɔ a muso bɛ tobili kɛ k'a d'a ma. Jifu muso bɛ tobili kɛ k'a da cɛ ma ka cɛ bonya. Jifu muso t'a la ɲɛkɔrɔta ka cɛ jaabi. Jifu den b'a fa bonya.
jifu den b'a fa bonya a b'a ba bonya u kadi ni jogo maɲi u b'i wele k'i la tile ni ye jifu den a glomina n'a dorogutala ye fa b'a gɛn ka bɔ so kɔnɔ a ye Corée du Nord lajɛ Kim Jong-un a fa bɛ sa don min na n'a ye fanga di a ka lagare de ma tɔw b'u yɛrɛ kalama o ni tɔw ɲɛ b'a la hali a teri mun jogo maɲi a tɛ teriya kɛ n'a ye anw de fɛ an bɛ ɲɔgɔn sutura nkalon kan on se soutient sur les faux. Corée du Nord par exemple a bɛ sa don min na a ka lagare a denkɛ fɔlɔ a ma fanga d'o ma a denkɛ filanan a ma fanga d'o ma a den sabanan bɛ den naani a ka lagarenin dɛ a ye fanga d'o de ma petini filɛ Corée du Nord kunna bi fa y'a dɔn ko nin de bɛ se ka ne remplacer mais anw fɛ yan farafinna i ma an tɛ se ka avancer yan an ka ko bɛ ɲagaminen bɛ yan a ye juifs lajɛ les juifs c'est des gens bien bénis Amérique lajɛ Amérique bɛ juifs de bolo juifs ka quartier ta ye i bɛ juif avocat ta a b'i défend a bɛ an ka muso bɛ taa plainte tigɛ u cɛw contre la bɛ taa avocat mun ta a tilancɛ bɛɛ juifs ye o ye juif mɛ k'e défend i bɛ taa sɔrɔ a muso bɛ tobili kɛ ka d'a ma i bɛ taa sɔrɔ hali n'a kumana a muso t'a jaabi a bɛɛ ni ala cɛ Amérique yan hali muso t'a ɲɛ kɔrɔta ka cɛ lajɛ den tɛ a tɛ kun den na bila ne tun bɛ baara kɛ juif kɛ n bolo a delila a den a pɛrɛnna den kunna fa b'a nɛni ko ale tɛ mana ko la dɛ anw de b'an yɛrɛ kɛ tubabuw ye non papa non an bɛ démocratie de la ɲadokarasi ko démocratie i ma y'an jasilen bɛ i ma an barika bannen don parce que an bɛ mɔgɔw tɛna mɔgɔ famille la bon ni mɔgɔ mana mɔgɔ famille la hali n'u yɛlɛla sanfɛ il devient des problèmes pour l'État c'est la vérité o de kosɔn an ka denw na mɔ dɛ n b'o fɔ bɛɛ ɲɛna dɛ bɛɛ k'i den na mɔ bilayi talayi ni den ka éducation arrêtera a bɛ jouer sigiɲɔgɔn kan ni den ka éducation arrêtera a bɛ jouer jamana fana kan tu deviens un problème pour la communauté i ye place o place sɔrɔ i bɛ mɔgɔw tɔɲɛ i kɛra école karamɔgɔ ye i bɛ mɔgɔw tɔɲɛ i kɛra maa sugu sugu ye i bɛ adamadenw janfa i bɛ mɔgɔw tɔɲɛ voilà le vrai problème du Mali parce que ni mɔna ni mɔgɔ lankolonya ye o de bɛ tu la i bolo ko de ka ɲi tu penses que c'est ça qui est bien hali ni mɔgɔ dɔ ko k'a b'i redresser i b'o kɛlɛ parce que fa min kunna gosi ba min kunna gosi i si bɛ jɛ i bɛ kɛ cɛkɔrɔba ye i bɛ kɛ cɛkɔrɔba ni jelimango cɛkɔrɔba ni kunnango ye parce que tu n'as pas été bien éduqué éduquons nos enfants an ka jamana problème bɛɛ éducation de an ka denw na mɔ an ka musow k'u cɛw bonya n'an m'o kɛ n'an ka jamana taara ɲɛfɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ an bɛ fɛ ka i n'a fɔ Amérique ɲɔgɔnna si de ne bɛ fɛ ka Mali ye ten de a ye Israël lajɛ a den bɛɛ sɔrɔsi n'i y'u ka fanga tɔgɔ jugu kelen fɔ Israël den kelen ka jamana tɔgɔ jugu kelen fana u b'i faga n ye Israël tɔgɔ jugu kelen fɔ u ka dugukolo kan bilahi u b'i minɛ k'i faga président t'i faga dɛ jamanakɔnɔden bɛɛ sɔrɔsi bɛɛ entraînelen don a y'a lajɛ la guerre de 6 jours Égypte Jordanie ani arabu jamana caman u jɛra Israël la u dɛsɛra la u den bɛɛ faso kanu janfanti den tɛ olu fɛ yen dɛ u y'a dennankolo bɛɛ faga k'a bɛɛ éliminer denkolon den si tɛ Israël kunna bi den ɲumanw den barikalew hɔrɔndenw yɛrɛwolodenw o de bɛ jamana kunna ni ye mɔgɔlankolon tora k'a ye ɲɛfɛ dɔrɔn a man ɲi jamana ma ils ont évité ça n'i y'a ye Mali bilara kɔfɛ Modibo Keyita binnen kɔfɛ o dɔrɔn de don Israël tɛ sɔn o ma dɛ ko mɔgɔlankolon ka bila u ka jamana ɲɛfɛ jamais hali mɔgɔ kolon ni y'u sɔminila un coup sec k'i man ɲi dɔrɔn o b'i éliminer ka bɔ yen maaw de fɛ farafinna mɔgɔ juguw de bɛ sankɔrɔta mɔgɔ ɲuman de bɛ lebu ala bɛ barika don jamana la hali Asimi y'a kɛrɛ bɔ ka di maliyɛnw ma en tant que juguyaw bɛ ka kɛ janfaw bɛ ka kɛ Asimi ka fanga tɔ bɛ bin de voilà la vérité ne bɛ ka jɔrɔ de la ne segu jɔrɔ ko bɛɛ de filɛ wala n bɛ ka jɔrɔ de n faso ka di n ye parce que ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la c'est pas bon tu sais que ni mɔgɔ jogo kelentigi a tɛ tiɲɛtigi fɛ i m'a forte changement dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ yan parce que mɔgɔ minnu tɛ tiɲɛ fɛ olu tɛ forte changement fɛ mɔgɔ minnu tɛ tiɲɛ fɛ o tɛ Segu Tunkara kunkolo fɛ ni Segu Tunkara gɛrɛnna a bɛ n ka défaut ye a b'a critiquer donc an ka fɛɛrɛ kɛ k'ale dabɔ ko la an ka bɛn le cerveau éliminer an ka ale bokum bɔ yen an ka Bubu Mabel bɔ yen an ka ninnu bɔ yen
Mounou be an jogo ye ka tekere fan ko ambulu gerana. Et voilà ce qui est en train d'être fait. Et c'est du faux. Et les faux n'a jamais, les mensonges, les calomnies n'ont jamais construit une nation. Alors que Dieu bénisse le Mali. Président Simi Ambiko, anga do obi. O temene ko fe ka bala, amena vocal flana fana ke tuguni. Ko président Assimi Togodara Côte d'Ivoire. Ko Ivoire mérido ko Assimi Togoman. Ko o togo ko wolo semente en Côte d'Ivoire. Bié mardi 22 novembre 2022. An ne ambe jambe vocal kala Assimi Togodara. Ko président Assimi Togodara Abidjan. Ko u banen be ko wolo semente glan ne be no vocal kala ambe je kala je ɲɔgɔn fɛ. Den yɛrɛ photo be yan na mena den photo bo ka ira awla u keleme ka den photo la bon be den photo ira awla u ba ira ka fɔ Mali ni France dɔrɔn tɛ kɛlɛ la dɛ a jateminɛ kɛ dɔrɔn ko sango président Assimi a ka hakili to a yɛrɛ la a ka baara kɛ ni force de changement ye wala ni ma baara kɛ ni force de changement cɛ jamana bɛ bi an bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna donc maliyɛnw an bɛna fɛn k'a la quoi an bɛna Assimi tɔgɔma de filɛ nin den wolola Côte d'Ivoire ni Assimi tɔgɔma nin wolola Abidjan Assimi tɔgɔma de filɛ nin wolola Abidjan an ɲa bɛ na Assimi tɔgɔma de filɛ nin wolola Abidjan u ko nin den ko Ivoirien bana ka wolo sɛbɛn dilan ye ko parce que dɔrɔn k'a tɔgɔ dara Assimi la donc vocal fila an bɛ vocal kala aw na an bɛ jɛ karajɛ ɲɔgɔn fɛ. Alaikum. Shiyatuma lusuna ame groupe la dom bela jelen fo. Alhamdulillah ni demi filɛ nin ye ni o y'a tɔgɔ da colonel Assimi Goïta la ayiwa n'an ye kibaruya yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ an jɛɲɔgɔnw yɔrɔ la Sahel Haji n'o ye Côte d'Ivoire Fat Tangara ninnu ne k'a yira k'a fɔ ko a kɔrɔkɛ ye den sɔrɔ k'a tɔgɔ dala Assimi Goïta la ne ka kɛɲɛ n'o ye ni den kɔni bangela semaine kelen a semaine kuɲɔgɔn a bɛ bɛn a k'a ka wolo sɛbɛn ɲini k'u tagalen bi Côte d'Ivoire yɛrɛ faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la mairies na a fangasow ka se ka taa den kɔni ka wolo sɛbɛn ɲini k'u sela den tɔgɔ fɔla Assimi Goïta Tangara ko faama ninnu ko k'u ka taa Mali la u ka taa Mali la papier dilayɔrɔ tɛ yen ye nka an bɛ min fɔ ka an k'an kɔrɔta n'a ye k'a ɲɛsin ka taa Côte d'Ivoire fanga mɔ ani Côte d'Ivoire jamanadenw mɔ Côte d'Ivoire ni Mali a bɛɛ ye jamana kelen de ye tubabuw de nana ka na an fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye tension min filɛ nin ye k'olu man kan ka fitinɛ tasuma daminɛ Ivoiriens bɛ tile ka wolo Mali la yan Mali bɛ u ka nationalité ta k'a d'u ma mais Mali t'a d'u ma ko Ivoirien denw don Mali b'a d'u ma tant que u wolola an ka jamana kɔnɔ yan u n'an ka jamana ko nin den de wolola ko Ivoire mairie mɔgɔw ko den tɔgɔ ko Assimi dɔrɔn k'u ma sɔn ka wolo sɛbɛn di bilen Assimi yɛrɛ y'a dɔn de b'o yɔrɔ la k'a fɔ ko i ni jamana caman bɛ kɛlɛ la dɛ an ka nin b'i kɔ toujours an ka nin min fɔ foyi tɛ bɛn de bɔ Assimi wala e bɛn ka di ne Segu Tunkara ye sa a bɛn Ala na kira cɛ hali ni Arasa ko bi k'a bɛ Assimi fɛ wala ne t'a kɛlɛ nous on est prêt à tout accepter pour le Mali à tout sacrifier pour le Mali wallahi billahi mais Assimi problème y'i kɛrɛfɛ mɔgɔw de i t'i kɛrɛfɛ mɔgɔw tɛ kuma n'u ye de wa ou bɛ siraw ɲɛ de wa mais ni kɛnin ko k'i b'i kɛrɛfɛ mɔgɔw to k'u sago kɛ Mali la kɔrɔ k'e sarana Ala yɛrɛ ɲɛ e sarana i kɛrɛfɛ mɔgɔw ɲɛ ka jɔ Ala ɲɛ mɔgɔninfin tɛ se ka bila Ala sanfɛ la volonté du peuple ni o respecté o kɔrɔ ye Ala sago kɛ mais ka mɔgɔ dɔ sago kɛ ka mɔgɔ miliyɔn kasi o man ɲi o tɛ hɛrɛ i ka fanga ma i ma Ivoirien bɔra k'a fɔ sisan k'i tɔgɔ dara ko Assimi tɔgɔma ko wolo sɛbɛn tɛ dilan Abidjan ko bɛ dilan Mali la de le fait k'a tɔgɔ dara Assimi la Ivoirien mairie mɔgɔ ko k'u t'a dilan bon a bila i kunna an kɛrɛfɛ dugu caman bɛ yen u sigilen bɛ k'an lajɛ dɛ ani Faransi fana bɛ kɛlɛ la bon mɔgɔ ye Faransi la maloya a y'a bɛɛ éliminer sans exception Ala kana i di Faransi ma Assimi président ye Faransi la maloya u kɛrɛfɛ mɔgɔw d'u ta k'u di Faransi ma je répète encore
Asimi président France la maloya ou krefe mogo de ha uni munu me ɲɔgɔn dongo do de ne ala olu minɛ k'u di France ma nte k'i siga mɔgɔ la dɛ nte k'a fɔ ko n bɛ fɛ k'aw bila ɲɔgɔn na o tɛ dɛ parce que n'i ye kuma fɔ dɔrɔn a b'a fɔ Segu bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na o tɛ dɛ Mali tɛ aw dɔrɔn ye c'est un pouvoir civilo-militaire u yi nɛgɛ ka kɛ pouvoir militaire ye o ye janfa de b'o janfa la c'est un pouvoir civilo-militaire M5 de kɛlɛ kɛ l'esprit M5 de kɛlɛ kɛ aw kana fanga ta i ni Ivoirien man di i ye Ivoirien na i ye Côte d'Ivoire président na maloya i ye Côte d'Ivoire président na maloya k'u ka sɔrɔsiw u nana ni mercenaires ye u nana n'u ka mercenaires ye sɔrɔsiw tɛ dɛ Côte d'Ivoire nana ni mercenaires ye i y'o baara fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ka ɲi Ivoirien ko ka di mɔgɔ minnu ye Alassane Ouattara jarabi bɛ minnu na Macron jarabi bɛ mɔgɔ minnu na e bɛ tila ka baara kɛ n'olu ye logique jumɛn b'o la bon n'a to an ka révolution bɛ tiɲɛ quoi i ma Modibo Keïta fana ka révolution tiɲɛna tan de Thomas Sankara fana ta tiɲɛna tan cogoya de la a fɔra ko Blaise maɲi ne t'a dɔn danga de don fɛn fɛn don wa an ka farafin président ninnu u tɛ mɔgɔ lamɛn quoi a fɔra Modibo Keïta ɲɛna ko Musa bɛ n'i bɔ yen a ko non ko saba a y'a bɔ yen a fɔra c'est an bɛ kuma quoi an kumana an daji tɛna ja bon an bɛ i bɛ kuma u t'a mɛn quoi ne kɛ n t'a dɔn farafinya ne t'a dɔn ko dɔ de bɛ farafinya kɔnɔ ne kɛlen ma foyi fama sani n'a ka fɛn bɛna ɲɛ dɔrɔn dɔ b'a tiɲɛ à la dernière minute bon Modibo Keïta fana ye négligence kɛ tan ale fana gɛnna ka bɔ yen Thomas Sankara fana ko non ko ça va hali sini Thomas Sankara ka garde corps dɔw bɛ yen u ko kuma yafa dɛ k'u kumana Thomas Sankara fɛ ka dɛsɛ k'a ma lamɛn ala su dalen mɔgɔ dɔw diminen b'a kɔrɔ Thomas Sankara était un patriote mais a fɔra ɲɛna dɛ on l'a dit dɛ fɔra ɲɛna ko non awa président bɛɛ bɛ taga tan de ko an bɛ kuruma fana bɛ ten u bɛɛ Sékou Touré de ma tan di mɔgɔ ma dɛ ni i bɛ Sékou Touré ka fanga jɛngɛ dɔrɔn u bɛ bila ka taa Kanbuwaro la e bɛ tigi ta ɲɛnabɔ ji la ye Kanbuwaro bɛ fɔ ji kɛrɛfɛ de u bɛ bila prison na dɔrɔn ji b'i minɛ f'i kunbere kurun na awa i bɛ sa ji la ye mɔgɔ n'i ko k'i tɛ Guinée fɛ dɔrɔn Sékou Touré bɛ bila ka taa Kanbuwaro la e m'a ye Sékou Touré fo k'a sa a mɔgɔ tɛgɛ ma d'a kan Fidel Castro fana ko Américains ma ko fo ka diɲɛ wuli k'aw ta tɛgɛ da ne kan jugu bɛ fɛrɛ ma i kɛrɛfɛ mɔgɔ de la e bɛ ka jugu minnu kɛlɛ e kɛrɛfɛ mɔgɔ hali den min n'i y'a wolo n'a y'a teri kɛ jugu ye a gɛn ka b'i ka so kɔnɔ Corée du Nord président tɛ nin ya a yɛrɛ wolo kɔrɔkɛ a y'a minɛ k'a faga Corée du Nord président fa ye président ta k'a di Pétaini ma Pétaini yɛrɛ wolo kɔrɔkɛ a y'a ye kɔrɔkɛ ɲɛbɔlen bɛ a kɛrɛfɛ jamana mɔgɔw ka culture n'u ka musique n'u ka vie fɛ dɔrɔn a y'a minɛ ka éliminer fanga tɛ hinɛ na fɛn koyi a bɛɛ nana kɛra cɛ fanga tɛ hinɛ na fɛn dɛ an b'o f'i ɲɛna bi dɛ donc an m'a fɔ k'i kɛrɛfɛ mɔgɔ kɛlɛ an m'a fɔ i ka mɔgɔ faga dɛ ayi dɛ an m'a fɔ dɛ Sékou Tunkara bɛ fɛ de k'an bila ɲɔgɔn na ne tɛ k'aw bila ɲɔgɔn na ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ c'est clair comme l'eau de roche ne kɔni bɛ bɔ kuma la ala ka barika don fanga in na an ka nin ka dugawu b'aw ye mais aw bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sur le faux de i ka bu kɔnɔna na ni ne m'o f'i ɲɛna kɔrɔ ne ye e Asimi janfa ni ne m'o tiɲɛ fɛ e ɲɛna bi o kɔrɔ k'a fɔ ne ye Asimi janfa n ye maliyɛnw janfa awa n ye ala janfa ala kana bila ka nkalon tigɛ maliyɛnw ye n bɛ se ka fili ala kana bila n ka bɔ ka kuma fɔ maliyɛnw ye mun ye nkalon ye n bɛ se ka fili dɛ ni n filila fana n'i y'a dɔn n bɛ bɔ o y'o cɛ de ye mais ne tɛ mɔgɔ si kɔ dogo nkalon kan hali ni an ka famille la ni ne fa filila n b'a wele k'a fɔ n ko papa n ko n ma sɔn jagoya tɛ cɛ n'a kumana ɲɔgɔn fɛ cogo dɔ la a bɛ ɲɔgɔn faamuya quoi mais ka bɛɛ to i yɛrɛ ma jamana tɛ jɔ ten dɛ e filila an filɛ ka fɔ e Asimi filila n'a ye ne ja ne bɛ se ka Asimi fasa da gitari da don o don mais mɔgɔ bɛ tigɛ ne la wa ko cɛ an ka nin ka vidéo an kana lamɛn i ma arasiba ta ye ni président mun y'a wele n'a ka intérêt bɛ yen dɔrɔn a b'o fasa da i ma binna maliyɛn bɛɛ ɲɛ yɛlɛlen bɛ bi ni ne da yɛlɛma dɔrɔn i b'a ye i b'a ko nin politologue ko ja Macron kelen bɛ sɔrɔ ka ko dɔ kɛ politologue ye a banna koyi ala kana n ta k'u ye dɛ ne m'a fɔ ni mɔgɔ ni ne dɛmɛ ka ne dɛmɛ ko ka di ye ne b'o minɛ dɛ mais ka ne dɛmɛ ko nin minɛ i kana nin fɔ n'i y'o fɔ ne t'o dɛmɛ minɛ fo ka diɲɛ wuli n'i ko Sékou Tunkara ye ko ka di ye ni minɛ ni iPhone mun filɛ mɔgɔ dɔ da san ka di ne ma iPhone kura ka taa ka di yan ko ka di ye ni ne wele ka ne dɛmɛ ne b'a minɛ piyan mais ne wele de ko Sékou Tunkara n bɛ nin d'i ma i ka nin fɔ n'i y'o fɔ fo ka diɲɛ wuli ne t'o minɛ ni kɛnɛ wele ko ka di ye n b'a minɛ a banna ala kana mɔgɔ si ta kɛ arasa ta ɲɔgɔn na si